Bamako ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn hali an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Amadu El Konare a bɛ jamana kunnafoni de maana o don sɔgɔmada in na nɛgɛw kɛrɛfɛ Suwa Kɔlɛ division contrôle fulakɛ ale sigilen bɛ ni k'i bolo maana bɔ Amadu El Konare k'a dɔn yelen min mɛnna kɛrɛfɛ a bɛ yelen kɛmɛ ni kɔ bɔ dɔ ye bilenman ye dɔ ye nɛrɛma ye dɔ ye ɲugujima ye nin bɛɛ lajɛlen n'a ta fa dɔ bɛ kɔrɔ tulukala ka munumunu bɛɛ lajɛlen ka se k'an sɔrɔ diɲɛ fan o fan a b'o fana lajɛ n'a sɔrɔla Kongo b'a sɔrɔ ka ɲɛ walima Gabon walima Faransi b'a sɔrɔ ka ɲɛ a b'o fana ɲɛdɔn a sigilen Amadu El Konare division i k'a dɔn a kɛra suba ye o tuma ale faralen ba an kan min bɛ se ka to baara a bɛ se ka tɛnɛku ka ɲɛ cogo min sɛbɛnfura sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ ka ca min ye a bɔ sɛbɛnfura dungo ye ani dabaji karamɔgɔw u ka wuli ka jɔ ɲɛna sabula jamana kunnafoni a sɛbɛkɔrɔ bɔlen don n'ale ye yamaruya di min ye division kunnafoni an b'a dakolo walo karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ taa min sigira kabi seli fana safo seli mɛ gwatigimuso tɛ ka to bɔ wuli ka t'i mago la ɛsiga t'o la dumuni ko t'u kɔnɔ bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare surafana ma mɔ joona a fana ka fisa an sera kungo na ye Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Ablaye Jara an k'an janto an yɛrɛ la Amadu El Konare k'a dɔn diinɛ y'o ko fɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ y'o ko fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma diinɛ y'o ko fɔ Amadu El Konare cɛ min kelen bɛ ka ta k'a yanga diinɛ i k'a dɔn n'a fɔra k'i ye silamɛ an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a Sherif Usumani Madani Sherif Hayidara min ye Haut Conseil islamique ɲɛma Amadu El Konare i k'a dɔn tile fila in na gɛlɛyaba de tun bɛna wuli jamana kɔnɔ Ala farala an kan sabula silamɛw ka ɲɔgɔn sama-sama i k'a dɔn a gɛlɛya barika ka bon kosɛbɛ Amadu El Konare i k'a dɔn a diinɛ kɛlɛ Ala kana a ɲɛsin jamana ma a ɲɛsinna diɲɛ jamana o jamana ma a kɛra dakolo ni filenkolo ye Amadu El Konare i k'a dɔn a bɛ tile fila bɔ min ye nin jamakuluba in ye a bɛɛ lajɛlen diinɛma dɛmɛni i k'a dɔn maa fila kɔni kun welelen bɛ gendarmerie la min ye gendarmerie kan Imam Mohamed Traoré i k'a dɔn ale vice président Haut Conseil islamique Ibrahima Jaabi i k'a dɔn ni alimami fila in diinɛ ɲɛmaaw don Amadu El Konare i k'a dɔn o welela bɔgɔ jɛnnen ka gendarmerie la sɛbɛnnikɛla ko gendarmew kɔni olu ye convocation d'u ma u welele ka t'u ɲininka sabula kuma dɔ bɔr'u da ani gɛlɛya dɔ bɔr'u da ani kuma porokotolen dɔ bɔr'u da i k'a dɔn a gɛlɛyara kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min kun ye wele da ka ɲɛsiw ma bɔgɔ jɛnnen kan an sardine i k'a dɔn o kalanden don a Seyidi Usumani Madani Sherif Hayidara o ka kalanden don nka n'i ye plainte in da k'a lajɛ maa min y'u wele a m'u wele Usumani Madani Sherif Hayidara to a la koyi wa a m'u wele yɛrɛ an sardine to a la ale kɔni y'u wele a yɛrɛ de to a la n yɛrɛ ye maliden ye i k'a dɔn nin kɛrɛna a ma bɛn o kuma n bɛ taa n da bɔgɔ jɛnnen kan sɛbɛnnikɛla ko kuma ka faamu k'a fɔ ayiwa Hayidara ka kalanden don a ye weleli k'o kadira kɔnɔ Amadu El Konare kuma min ni ninnu welela ka t'u ɲininka u dalakan na min ye gendarmerie a dɔnna k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛyaba de ye gɛlɛya ani kuma dɔw bɔra ninnu da ka ɲɛsin i k'a dɔn ayiwa min ye ansardine ani kuma kosɛbɛ u y'u banba min yɛrɛ kan o de ye fayida minnu bɛ di Usumani Madani Sherif Hayidara fɛ i n'a fɔ bayako o lagosili ani kuma porokotolen caman bɔra o de kɔni ma bɛn awa kalanden ma kalanden kɔni i ka wuli ka dɔ kɛ ka ɲɛsin bɔgɔ jɛnden ma gendarmew y'u wele ni ka t'u ɲininka weleli fana i k'a dɔn ayiwa min ye imami caman ye ani maa wɛrɛ caman dara gendarmerie da la sabula i k'a dɔn ninnu weleli min kɛra o tuma ninnu dama ma wele an bɛɛ de welela o tuma an bɛna jaabili kɛ hali n'u ma don u tonna kɔni gendarmerie da la sɛbɛnnikɛla ko in kɔni a fanga bonyana sabula i k'a dɔn kuma caman tun b'ara ka yaala i k'a dɔn mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ min ye dankɔrɔba yɛrɛ ye Usumani Madani Sherif Hayidara min ye maa min ye weleli kɛ o karamɔgɔ ye Sherifukɛ yɛrɛ tun tɛ Bamakɔ yan koyi a tun bɛ taama na ba in de laban nana fɔ Sherifukɛ ye a welela téléphone na min ye Mohamed Maki Ba ye o fana ye Haut Conseil islamique maa ye k'a da tulo kan an karamɔgɔ wa e bɛ yɔrɔ jumɛn ye wa ne tɛ Bamakɔ koyi wa ni du ma fɛɛrɛ kɛ i k'a dɔn i ka kalanden dɔ o kɔni ye ayiwa welewele dakɛ bɔgɔ jɛnnen kan ka dɔ wele gendarmerie la a ko in kɔni fanga bonyana kosɛbɛ o yɔrɔ bɛɛ Usumani Madani Sherif Hayidara a ye taama sira in a y'a kuru ka kɔsɛgi bɛlɛ da kana Bamakɔ o yɔrɔnin bɛɛ a nalen sɛbɛnnikɛla ko olu
olu taara ɲininka a ko nin kɔni ko ye min i k'a dɔn ni ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ a ma hali gɛlɛya sabula ale ye kangari da ale de la k'a fɔ bi tɛ awa kabi kununko yɛrɛ tɛ koyi i k'a dɔn diinɛ gɛlɛya a mankan wa mankan o mankan n'a bɔra diinɛ na o ɲɛnabɔyɔrɔ tɛ polisiso ye o ɲɛnabɔyɔrɔ tɛ gendarmerie ye i k'a dɔn sabula o ɲɔgɔnna caman kɛra ale yɛrɛ fɛ a ko i k'a dɔn awa e ko ala ne yɛrɛ ko ala an bɛɛ bɛ kira kelen nɔfɛ a ko i k'a dɔn ɲɔgɔn sama sama o tɛ taa ɲɛnabɔ n k'i ɲininka ayiwa tribunal la n'ale kun b'a dɔn walima ayiwa n'a kun b'a kalama k'a fɔ ale ka kalanden bɛna nin wele a tɛ si a la a ye kangari da u ye fana a ma jɛ n'a ye bi a ma jɛ n'a ye sini i k'a dɔn a ka kalanden ka maa wele gendarmerie la a ma jɛ n'a ye ale t'a fɛ ale yɛrɛ ma deli ka maa wele abada bɔgɔ jɛnɛ kan i ye n fa nani i ye n ba nani ko ba kelen kɛra ale a ma deli ka maa si wele bɔgɔ jɛnɛ kan o tuma a b'a fɔ a ka kalandenw ye i k'a dɔn min ye fanganata ye a tɛ jɛ n'a ye o ye kelen ye imami min welela ka taa gendarmerie la ni convocation dira ma n'o kun y'ale wele u bi ɲɔgɔn galama u bi kuma dongo don n'o kun y'ale wele an karamɔgɔ i t'a dɔn i ka kalanden dɔ filɛ kɛ wele gendarmerie la a ko wallahi a gendarmerie la taa kun tɛ bɔ nka nin ko minnu filɛ nin ye i k'a dɔn sitanaw don a bi wuli waati a ko nka min ye tiɲɛ ye ale Seyidu Usumani Madani Sherifu Hayidara gɛlɛya man ka don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ale b'a ɲini sa min y'a ka kalanden bɛɛ ye i k'a dɔn hakaja n'i bɛ nin ɲɔgɔn na kɛ i k'a dɔn k'a kɛ de k'a fɔ i ye ansarni kalanden ye walima n bɛ sirifukɛ de dɛmɛ k'a tɛ jɛn'a ye a tɛ jɛn'a sini a bɛ kɛ o kangari ka kasa i k'o da o tuma an bɛ don min na ko bi a y'a jira k'a fɔ hakaja an bɛ don min na ko bi diinɛ ye kolo kelen de ye i k'a dɔn ayiwa min ye diinɛ fan o fan bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye silamɛya bɛ ji di jamana in kɔnɔ fɛn kelen de la ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bonya o de bɛ kɛ sababu kɛ silamɛya ji di silamɛw ka ɲɔgɔn fara a bɛ na ni balawu de ye ala m'an kisira maa si kana kɛ balawu kun ye ni jamana in kɔnɔ jamana in b'a yɛrɛ ɲini Usumani Madani Sherifu Hayidara ka fɔ la gɛlɛya caman dalen bɛ ɲɔgɔn kan diinɛ gɛlɛya mana ta ka far'o kan ala m'an kisira a ma ɲi maa si den kelen ma o tuma ale bɛ welewele dakɛ ka kangari dakɛ a ka kalandenw ye o tɛmɛnen kɔfɛ Imam Mohamed Tarawele ni Imam Mohamed Tarawele kun y'a fɔ ale i k'a dɔn sirifukɛ i ka kalanden dɔ filɛ kɛ n wele gendarmerie la a ko wallahi a ko kun bɛ da sabula o yɔrɔ b'a b'a fɔ a ye a ka taa ka plainte retirer nka min kɔni kɛra o kɛra o tuma a bɛ welewele dakɛ olu de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye n'u ye jamana in minɛ cogo min a bɛ kɛ o kɛcogo la o conseil islamique ale y'o ɲɛmaa ye o tuma fɛn o fɛn bɛna ni bɛn ani kɛlɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ u y'ale ka kɛwale fɛn o fɛn bɛna ni i k'a dɔn awa kɛlɛ ye ale b'i sen da o kan a tɛ jɛn n'o ye a t'o ala ni bi maa yɛrɛ de ni min maa fari fa ça c'est de la sagesse bon diinɛ ko kɛlɛ kɔni ala k'an kisi an ma n'o tɛ diinɛ kɔrɔ ani diinɛ kura e k'a dɔn a gɛlɛya ka bon dɛ an ka karamɔgɔ fɛn dɔ bɛ diinɛ ko la an bɛɛ de ko ala ne ma min kɛ i tɛ ne bato da la an m'a se ala ɲɛkɔrɔ a tɛna dɔn yen sa ayi bon dɔw kɔni yɛrɛ de ɲɛna olu yɛrɛ de ye ayiwa kira ye banburu b'o olu yɛrɛ de bolo ni ka diinɛ kɛ wa a bɛ diinɛ kɔrɔ mɔɔw la a bɛ diinɛ kura mɔɔw la u ka nin dabila ni ma ɲi a b'a fa fila bɛɛ fɛ dɔw kɔni yɛrɛ olu yɛrɛ de ye banburutigi ye olu yɛrɛ de ye kira ye olu y'a fɔ cogo min n'a ma kɛ ten mais non a laban e ko ni ala ma jaabi dɔw bɔ tileba guni fɛ dɔw na malo lɛ nin ɲɔgɔn na gɛlɛya dɔ de la ka wuli a mɛnna Bamakɔ yan ko bolominɛ ni bolojigi la wala quwwata illa billah ala k'an kisi ne ko ni bolo tɛ maa min na o tɛ seliya o bɛ seli ni sen di fɛ kun i bɛ seli ala i bɛ seli maa minnu yɛrɛ bɛ kuranɛ dɔn n'u ka ko in tɔ de kɔlɛ y'an bolo sa hali an t'a dɔn an bɛ min kɛ bilen an b'a dɔn an bɛ min kɛ i t'a kɛ ne ta ye i bɛ bolo kelen minɛ ka bolo kelen jigin i b'a kɛ ne ta ye i bɛ bolo kelen minɛ n'an sera yen sa n'a fɔra ko bolo bila kɔnɔ i b'a fɔ ko n kun ye nin minɛ n'a fɔra bolo bila don bon nin bilalen don a ma ban nin kun ye sɛbɛn ye ani min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le pays bɔ ko 1027 Burahima Gindo Burahima kumana Burahima ko a bɛɛ n'a ta min ye diinɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma min n'i y'a maana a ko i k'a dɔn communicatif procureur a ma munɛ bɔ maliden bɛɛ la wa min ye i k'a dɔn awa ni procureur belebeleba in min ye i k'a dɔn awa Ture ko Ture bɔra Ture kumana bɔlɔlɔw kɔnɔ min ye sanga 10 ani damadɔ karamɔgɔ Daba Tunkara
a ye kuma dɔ kɔni kɛ kuma min ye maliden bɛɛ dusu salo min yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ jɔnko ala ni aw ma nin ko dabila anw na aw bila aw jɔyɔrɔ la a ko i k'a dɔn kuma in bɛ tali kɛ o la min bɛ tali kɛ diinɛmaa mun bɛ yen n'i y'u kofɔ n'u welela a ko maa caman bolila biribiri ka taa gendarmerie la ka t'u ka dusuma kasaya k'a yira a ko maaw cɛma minnu ye dusuma kasaya k'a fɔ min ye Imam Mamu Diko ani k'a dɔn awa diinɛmaaba caman wɛrɛ bɛ yen minnu y'u ka dusuma kasaya jira nka min ye procureur ka kuma kɔnɔ i k'a dɔn cɛ dɔ yera kɛnɛ in kan ni o ye Imamu Umaru Jara ye ale min kɛlen don ministre ciden ye hadamadenyaw dɛmɛ ani kɛlɛ maa minnu bɔ u dabolo la olu jab'a la ko ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn maa n'i yera yɔrɔ la i man ka ye yɔrɔ min na i bi buruja i bi tɛngɛlɛma wa i na senkɔrɔ fura ni k'i bi da kan a ko maa bɛ se k'a fɔ o kɛra Imamu Umaru Jara ta ye procureur ka kumaw kɔnɔna la a ka kuma dɔ bolila a ko nin kɛwale min kɛra nin ye a ko i k'a dɔn sariya de bi labato koyi a ko ministre min bɛ yen ni o ye Imamu Umaru Jara ye ale ye jamana de ka ministre ye ale ka pan ka bɔ a ka bureau kɔnɔ cɛlaw ni ka taa i k'a dɔn jamana ka sariya batoli maa dɔ welele maa minnu yɛrɛ tɛ fanga sanfɛ i m'a kɛ maa o maa ye n'i bɛ Mali kɔni kɔnɔ n'i bɛ jamana kɔnɔ sariya jamana kɔnɔ n'i welela bɔgɔ jɛnnen kan n'a kɛra sariya n'a tɛmɛsira la a ka kan i ka wele i ka taa lamɛn i jo don o i jo tɛ sariya de b'i wele i bɛ taa lamɛn i lamɛnnen kɔfɛ min ma bɔ sɛgɛsɛgɛliw la jaabi de bɛ sɔrɔ ka bɔ nka k'a fɔ de ko maa dɔw welela dɔw ka pan ka t'u jɔ k'a fɔ olu de tɛ maa weletaw ye o tuma k'olu ye maa jumɛnw ye jamana in kɔnɔ maa o maa n'i bɛ jamana kɔnɔ sariya bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan o tuma min ye ministre Imamu Jara ale min dara kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko procureur ko fɛn kelen bɛɛ de ye ministre in kisi kasola don ma o ye fɛn min ye i k'a dɔn ko a ma taa i k'a dɔn a ka dusumakasaya jira communiqué tribunal la a ye bɔli min kɛ ka t'i jɔ kan da la ko n'a kun dar'o kɛ i k'a dɔn awa tribunal da la ale k'a kɛ wo la karaw ko hali sɛ tun tɛ wuli ka bɔ fa kan jamana in kɔni a dɔn ale ye ministre ya sɔrɔ o bɛɛ la koyi mɔgɔw bi caman u bɛ taa kɛnɛ kan a bɛ mɔgɔw sali a ka ministre ya sɔrɔ o sababu de la n'o jama kelen wulila a tɛ ka to kɔfɛ o a tɛ se Amidu Touré ko a ko an bɛ donni min na i ko bi a ko ni ministre nin ye min kɛ nin ye jɔn ko Ala a ka wele ka ministriya dulokiba ɲɛfɔ a ye ministriya ye fɛn min ye n'i kɛra jamana ka république ministre ye kaba a ko duloki min don n'i kana o ye bɔlɔnkɔnɔ yaala duloki de bɔlen y'i kana jamana ka sariya ni tabiyaw taabolo ye min ye fɛn dɔw bɛ e tɛ se ka y'o la bilen o a ko jamana min bɛ yen ni e b'o gouvernement la e ye ministre ye jamana o ka sariya kelen-kelennin n'o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛ bondaw ye olu ka maa dɔ wele sariya jɔnjɔ kɔnɔ e ka pan ka bɔ i ka bureau kɔnɔ ka n'i jɔ ye canjala ka n'a fɔ k'i bɛna dusumakasaya k'a fɔ a ko i k'a dɔn k'e filila i ka baara ma dɛ i bɛ fɛn min na wa i t'o dɔn i t'o kɛcogo dɔn k'o de bɛ na ni nin ye a ko nka a ma bali ale la sabula n'i taara maa dɔ wele hohaho la bɔlɔ ka n'o ta k'o kɛ ministre ye k'o bɛ hohaho ko kɛ dɛ o kuma i k'a dɔn ni a kuna jara koyi a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ministre kofɔta in nana nin kɛwale min kɛ fɛn kelen bɛɛ de y'a jɛ kasola don la n'a tun dara nin kɛ i k'a dɔn procureur ale ka yɔrɔ da la n'o ye tribunal ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a tun b'a minɛ k'a don kaso la karaw ni k'a tile bila a kun a ko i k'a dɔn o tɛna kɛ bilasiraliba ye a ma a ko a bɛ min fɔ maaw ye diinɛ ko bɛ bolo min kan maa o maa n'i ye taabolo min bato jamana kɔnɔ bɛɛ ka bɛɛ bonya i ka taabolo kɔnɔna la an bɛ k'a kɛ Ala min ye n'an sera ye min ye tiɲɛ ye Ala n'o bɔ k'o da an ka kɛnɛ kan nka karisalakaw taabolo ye nin ye anw b'o buruja an b'o tɛngɛlɛma an b'o nɛni a ko a ti bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ sariya kɔnɔna la wa maa o maa bɛ yen ni wele bilar'i ma bɔgɔ jɛnnen na i bi wele sariya kɔnɔ i bi taa lamɛn k'a fɔ de dɔw b'a fɔ maa ti lamɛn a ko maa si tɛ sariya sanfɛ an ka jamana kɔnɔna la a ko procureur min bɛ bilen n'a ye welew kɛ a ko maa minnu bɛ yen ni bɔgɔ jɛnnen kun wele bilala u ma u welela de u ka taa ni maa ye plainte don i kan i bi lamɛn ko bɛ cogo min na i k'o ɲɛfɔ ni jamaw taara ka taa fɔ k'o tɛ kɛ k'o ye fɛn ye jɛntigɛ ni min ye cogo si la a ko kangari ka da ministre nin ye dɛ n'a tora nin n'a ɲɔgɔnnaw la a ma hohaho a ka da la ye don min a n'a ka dulokiba communiqué tribunal kamaleni a b'a la don dɛ o kuma ni tɛ ci fɔ joona Musa Bugukaw ka limami taa ci fɔ ayiwa kuma ɲɛna a k'a kɔlɔsi communiqué la dɛ kunnafoni filɛ
an ye min mo le pays kɔnɔ a ka bidon bɔli Amadou kɔnɔ rɛ mbi bɔni sɛbɛn min n'u k'a ma le Wagadu Abdramani Sisoko ni ɲa ka fatiri ye Abdramani ko sangele dafara coyi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga a ka keleku k'a bɔs'a la a sangele dafara ngami min ye fanga binni ye mun kɛra mun de fɔra Amadou kɔnɔ rɛ fanga binna kun minnu na olu ɲɛna wa ɲininkali tun bɛ bɛn maliden kamana ganna i k'a dɔn a dun ma fɛnkonin dun Amadou kɔnɔ rɛ jama lahulataden wulila min ye wulikajɔ ni cɛsiri Ibrahim Boubacar Keita fɔ a ka bɔ fanga na u ti kalo tile 18 u ka ŋaniya a n'u ka wulikajɔ i k'a dɔn a laban sɔrɔdasi dɔw nan'u sen don a la a wa fanga k'a daraki Amadou kɔnɔ rɛ a donnama in kama maa caman ko fɔta nka san kelen kɔfɛ maa kan k'i kɔfilɛ Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn fanga in bɛna kun min na a k'o ɲɛna wa Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn minnu kɔni y'a kɛ fo n'a ɲɛna olu bolo nka gɛlɛya caman de bɛ yen min kun bɛ yen fɔlɔ kuraw yɛrɛ farala kan Amadou kɔnɔ rɛ a fɔra ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga nganamu ni siyɔni i k'a dɔn jamana janfa Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn fɛn ma b'o la Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn kura min farala kan o ye lɔkɔliko gɛlɛya ye o tɔ kɔni ji di la Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn siyɔni bɛ kɛ tilegan dindire fɛ maa tɛ kuma san kelen tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen dungu ɲɛna ayiwa yɛlɛma de bɛna kɛ jamana kɔnɔ o de kɛra IBK bingu ye Amadou kɔnɔ rɛ IBK binna don min ka n'a bila bi la a tɔ waati u bɛ taa bin jamanaw kan ani yɔrɔw kan dugu naani o kɔni u y'o bɔ jamana yɛrɛ dugukolo yɛrɛ sanfɛ an sɔnko jamana na Amadou kɔnɔ yɛrɛ lɔkɔli karamɔgɔw olu murutilen bɛ bi a bɔ fo k'a fɔ k'a to ten min ye waati ye ni sɔminkun kɛra k'a fɔ a bɔ coup d'état kɛ waati k'a fɔ u y'u mankan da lɔkɔli karamɔgɔw bilama kɔni nka ayiwa gɛlɛya o barika bonyana kosɛbɛ don o don i na maakura dɔ bɛ fɛn dɔ ɲini na Amadou kɔnɔ rɛ sɛbɛnnikɛla ko IBK binnen ka n'a bila bi la i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen a jɔrɔ bi jamana na maanibi yɛrɛ de bi jɔrɔ sa jamana in yɛrɛ bɛna laban mun na o de kɔni bɛ hadamaden kunkolo la coup d'état kɛ furadama ka n'a bila bi la Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn don o don ko kura a ko ayiwa min ye minisiriw jabala ye yalima don wele o na batuwa yalima ayiwa tɛmɛna k'o kan wa Amadou kɔnɔ o fana kɛn bɛ tɔnsi jɔba ye bi maa min kun bɛ taama na bɔlɔnfurajɛ la maa min kun bɛna ka mankan kɛ bɔlɔnfurajɛ la Amadou kɔnɔ rɛ o kun bɛ min nɔfɛ o ye premier ministre ye a n'a ka jɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a kɛra premier ministre ye Amadou kɔnɔ rɛ i k'a dɔn kɔsɛ in na a ye dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ n'a taara o kuma fɔ i k'a dɔn bulonba kɔnɔ maa caman kɔni ɲɛna o ko kɛli o bɛ gɛlɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn waati fɔlen ka surun min ye dabali kura ye ani fɛɛrɛ kura o tigɛlen don min bɛ se ka tɔ dɔ bɛ fara kan Amadou kɔnɔ rɛ o min fɔlen don i k'a dɔn min ye politikimaw ye olu kɛlen bɛ k'u ɲini u kɔni bɔ fa bɛɛ lajɛlen na Amadou kɔnɔ rɛ a ko kɔni mankan dan dɛ o camancɛ fanga min ye sɔrɔdasiw ye Amadou kɔnɔ rɛ hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn u fari fan bɛɛ dɔɔni maa caman minɛ don k'a dɔn k'a fɔ a ka jɛ u kan ka wuli ka jɔ kɛ ka sababu kɛ min ye IBK ye a kɛlɛla min nɔfɛ wuli ka jɔ kɛra kun minnu nɔfɛ a caman bɛ kɔnɔ rɛ k'a dɔn maa caman ka miiri kɔni na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale min kɛra premier ministre ye n'olu de ye kɛlɛ in yɛrɛ ju tigɛba ye jamana kɔnɔ Amadou kɔnɔ rɛ k'a dɔn ko kalifar'u ma yalima u na se k'a kɛ wa o fana ɲininkali tun bɛ mɔgɔw kɔni b'a ka filɛli kɛ sabula ni ko i cɛ ka ɲi su fɛ ni ma diya i tɛna ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le Wagadu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tun kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn le pays kokura Burahima Gindo a kumana tun i jɔ dɔɔni karamɔgɔ de b'a tun kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn kumana a ko an ka taa politiki bangun kan a ko min ye Ala ma hinɛna Sumayila Sise a ka tɔ ni o ye IRD ye a ko i k'a dɔn IRD ka dakoloci ni k'a filenkoloci ko yala o ka di jɔn ye o bɛ taa jɔn ka tɔnɔ na ɲininkali tɔ min a sigi bɛ o a ko n'i ye nin tɔ in lajɛ tigɛ ko ni fila cogo mɛn i k'a dɔn ɲɔgɔn kɔnɔ tɔ min na a bɛ bɛn ni kelenya o de ko fɔ a ko kabi nin tɔ in tu tigɛra fo ka bila bi la Sumayila Sise a y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛrɛlen kɛ i bɛ se k'a fɔ Sumayila ko man di ye i bɛ se k'a fɔ n t'a fɛ k'a ye nka k'a fɔ a ma se ka hakilinaw ni fɛɛrɛw sigi k'a ka tɔ in kɛ tɔ kologirini bɛɛ tɔ ye ko maa si tɛna se k'o fɔ n'i y'o fɔ i ye kalo tigɛ nka ko min ye i k'a dɔn Sumayila Ala nana miniji jɔya karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ maa caman y'i yɛrɛ ɲininka Sumayila taalen ko a bɛ kɛ cogo di minnu dalen don tɔ in na n'o b'a tabiyaw dɔn olu caman kun ko Sumayila taalen a ye tɔ in gili don cogo min na i k'a dɔn n'u tor'o sira fɛ hali bi n'a ka bi tɔ in bɛ kɛ tarafataɲini ye nka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn minɛ
ne dajigɛna ka ban wo sabula an bɛ donni min na i ko bi hali ni y'a sɔrɔ IRD maa ɲɛmaw n'a kanubaw u y'a dogo k'a dogo i ko fini jukɔrɔ joli jɔnko ala bɛnbaliya dugu jɛli IRD kɔnɔ wa a dara lɛfɛ yɛrɛ ka kɛnɛ ka bɛɛ da la a ko min bɛ tali kɛ tile filanin na i b'a ye k'a fɔ bataki ni sɛbɛn dɔw bɔra min kɔni m'a yira k'a fɔ i k'a dɔn IRD kɔni u yɛrɛ dama tiɲɛna la soju la wa a ko yɛrɛ tɔ de bɛna da bɛɛ da kan sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ mun na a ko n'i ye URD lajɛ bi a tilalen don tilayɔrɔ belebeleba 3 ye belebeleba 3 min bɛ yen ni dɔw ko le clan maître Dɛma Jalo dɔw ko min ye Bubu ale ka fa dɔw yɛrɛ fana ko Mamadu Igor Jara o ka fa a ko nin fa 3 bɛɛ lajɛlen bɛ tɔn kelen kɔnɔ tɔn min bɛ yen n'o tun dɔnnen don Sumayila Sise ka tɔ la ka n'o kɛ bi bolofara 3 fɔ Sani Ngun 3 Banyango a ko i k'a dɔn don o ti wele donna sɛbɛnnikɛla ko nin ko in gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na i k'a dɔn nin waati laban ninnu na maa kura dɔw kɔni donna tɔn in na jɔnko ala minnu nali ko kɔni kɛlen don gɛlɛya ye a ko maa min yɛrɛ ta damatɛmɛ ka bon o de ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise maa caman ko nafolomugu di dɛsɛlen bɛ Bubu kun Bubu nalen don tɔn kɔnɔ wa ne maa o maa ko ci jɔ nafolo dɔɔni mi susa ye da a ko i k'a dɔn ni ma kɛ kunnaja ye o de bɛ gɛlɛya lase tɔn in maa caman ma minnu kɔni bɛ yɛrɛ ta ɲini na sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ ye gɛlɛya bi o ye jumɛn ye a ko i k'a dɔn bolofara dɔw de bɛ yen olu de ko tɔn in na karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn awa u ka laadalajɛrɛba min bɛ yen n'o ye conférence ye o de kan ka sigi walasa ka tɔn ka kuntilennaw danci jango i k'a dɔn u ka jamana ɲɛmaa kalata nataw diɲɛ de bɛna kɛ cɛbɔ ye ni jamana den bɛɛ lajɛlen bɛna duloki bɔ o tigi ye a ko baaraw de kan ka sabati maa dɔw sɔmilen don bɛɛ lajɛlen b'a fɛ n ka karisa ka ko ye walasa k'o kow yɛrɛ donyɔrɔ n'o bɔyɔrɔw kɛ maa dɔw kɔni bɛ fɛ dogodogonin dogo la ka se ka taa a bɛ fɔ min ma pétition n'o ye senkɔrɔma cɛli kɛwale ye ka laɲini kɛ laɲini na hali ni jamana tɔ sariya ma fɔ ko ka nin fɛn in kɛ ni maa hakɛ dɔ bɛnn'a kan ka se ka taa o kɛ wa o tigiw b'a fɛ k'u ka conférence extraordinaire n'o ye ɲɔgɔn ye bali dɔ diyagoya kɛ u b'a fɛ tɔ ka taa taabolo min kan ni o maana o ko gɛlɛyalen don a ko o wale ninnu na maa dɔ bɛ yen ni o ye i k'a dɔn député kɔrɔ Gwaɲɔ Kulubali o n'a jɛ dɔw bɛ yen n'o ye Amadu n'u ko a ma Jajiri Zize a ko i k'a dɔn e ko nin kɛwale ninnu tɛ nin ko ninnu dɔw kalama wa a ko maa dɔ yɛrɛ bɛ yen min ye Gwaɲɔ kɛrɛfɛmaa ye o ko i k'a dɔn awa conférence kan ka kɛ waati min na tɔn ɲɛmaaw n'o ye professeur Saligu Sanogo ye olu bɛ k'u gulɔbaranin sigi u t'a la ka kuma la o kuma ni olu ma wuli k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la nin ye kurubu karaba de don dɔ ye tɔn kɔnɔ olu de kama a u kɛlen don k'u jalaki bi kosɛbɛ o kama u kɛlen don ka wulikajɔw sigi k'u bɛna pétition dɔ kɛ fichier dɔ sariyatigi dɔ yɛrɛ taara walasa maa hakɛ minnu bɛ yen ni aw b'a fɛ an ka conférence kɛ olu k'u bolo kɔrɔta n'olu jama hakɛ tɛmɛna fɔlen bɛnkanw kan u bɛna i k'a don u ka conférence diyagoya kɛ n'o kɛra tuma min na o bɛna kɛ gɛlɛya ye i n'a fɔ tɔn ɲɛmaa danga Saligu Sanogo y'a fɔ cogo min na ale de bolila beriberi ka bataki bɔ bataki min na a ko a b'a ɲini maa minnu bɛ nin dogodogonin dogo la u kana nin kɛ dɛ n'u ye nin kɛ a tɛna ni foyi ye tɔn bɛnbaliya kule kɔ o kuma a bɛna ni gɛlɛyaba de ye tɔ la maa dɔw bɛ tɔ la olu ko nin ye k'a dɔn tɔn ɲɛmaaw kɔni ka jɔbaliya de y'u jɔyɔrɔ la n'o tɛ tɔn sariyaw jɛlen don fɛn minnu kan ka kɛ ladiriya la n'o kɛra i k'a dɔn sɔgɔsɔgɔli o bɛ fa jumɛn fɛ nka somi kɛlen don maa min bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Mamadu Igor Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu donna tɔn ninnu na nin waati laban ninnu na o kuma jɔn bɛna k'an ka cɛbɔ ye bɛɛ b'a fɛ fiɲɛ bɛ ci n ka fa fɛ nka maa ka kɛ cɛbɔ ye o kuma k'o gɛlɛya de bɛ tɔn kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n'u ma se o ladilan cogo la a laban bɛna tɔn in kɛ yeko 2 ye caman ka ala deli tɛ min ye wa hali o ma ye Sumayila yɛrɛ fure ma kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bidon bɔli Amadu Konare maa kelen tɛ kɛ jama ye nka maa kelen bɛ kɛ jama ka sababu ɲuman ye Amadu Konare Mali ka essence suma bɔra tawdeni Amadu Konare k'a dɔn sababu ɲuman ministre min n'a bɛ taji kunna Seydou Lamini Tarawele essence bi litre saya 40 adirawo la hawla wala quwwata illa billah fɔ mobili ala mobili ba ninnu bolili na nɔgɔya Amadu Konare karamɔgɔ Sidibe ko a ko Mali ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ taji bondo ba dɔ de bɛ sɔmin kɛra la a bɛ waati jabɔ Amadu Konare i k'a dɔn waati tɛmɛnenw na min ye sɛgɛsɛgɛliw ye ani jateminɛ i k'a dɔn taji in bɔli i k'a dɔn a n'a donni ni ka
a feere yɔrɔ sɛgɛrɛ Amadu Konare o dabaliw de tigɛlen kun don nka ko in nana jɔ kɛlɛw a bi ni ka san damadɔ bɔ Ala ni lakanabaliya i k'a dɔn tawdeni yanfaw fɛ Amadu Konare hadamaden maa bi baara la yɔrɔ in na u y'a bɛɛ lajɛlen y'i kɔda a ko taji dasilen don Mali kɔrɔfɛla la nkalonda la i k'a dɔn to a yɛrɛ dara la koyi u k'o de ma ko bloc 20 bloc 20 du bassin de tawdeni Amadu Konare k'a dɔn a sɔsɔlen bɛ taji de la dogi Amadu Konare k'a dɔn san gɛmɛ i b'o kɛ k'a soli taji in di ban kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko nin tɛ ko kura ye ko kɔrɔ don Amadu Konare sabula a bi waati janbɔ min ye taji ko kuma ye jamana a kɔrɔfɛla la o kun bi fɔ sɛbɛnnikɛla ko nka faama kuraw nali olu kɔni y'u ni da ka Ala ni colonel Asimu Goita Amadu Konare ka to ɲinikɛ awɔ min ye colonel Asimu Goita a nana ko in da ni kan k'a da ni kan taji ko kuma bi fɔ Mali kɔrɔfɛla la maa ti taji ye i k'a dɔn taji yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa hali bi n'a ka bɛ a baara ma daminɛ o bi kɛ ka da dalo jumɛn kan o yɔrɔnin bɛɛ minisiri min n'a bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ o ye affaires étrangères e bi se kuma na i ye maa kalannen ye i k'a dɔn awa minisiri Seydou Lamini Traoré e min bɛ taji ko kunna ani yelenko kunna wuli a ka da ɲɔgɔn kan a ka Algérie sɛgɛrɛ min ni min b'a la ɲɛ ka se ka dɔn maa min ni nin cɛ in fila kunna Algérie jamana na Amadu Konare i k'a dɔn o yɔrɔ bɛ Algérie faamaw u ye kunbɛli kɛ u sigira ka kuma c'est ka fɔ i k'a dɔn u bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ma an nakun de ye an furanjɛ kelen aw ni anw de ye fa kelen ba kelen ye Mali ni Algérie kabini diɲɛ kununko ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn sirabɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ o k'i bɔ a la taji bondo dɔ b'anw fana ka fanfɛla la aw dun farafinna bɛɛ sɔn kɛra ma k'a fɔ a ɲɔgɔnna taji bɔlangana tɛ yen wa taji ko gundo b'a bolo o tuma an nakun ye nin ye yɔrɔnin bɛɛ taji bɔla minnu bɛ yen n'olu bɛ taji ko kalama i k'a dɔn o de ye CPEX ani awa Sonatrach international Amadu Konare ninnu donnen don taji ko a sɛgɛsɛgɛli a n'a saloli la ka bɔ dugukolo jukɔrɔ Algérie jamana mɔɔw don Amadu Konare o yɔrɔ bɛ wele bila l'olu ma a bɛ mun dɔn i k'a dɔn bloc 20 bassin tawdeni i k'a dɔn yankadi ye Algérikaw ye minan bɔ k'a to ka katimu bɔ k'a to k'a ɲɛfɔ dabali ni fɛɛrɛ min kan ka tigɛ Seydou Lamini a sigilen bɛ Allah ni bi baara dɔn gɛlɛya t'a la Amadu Konare minisiri ka kuma na a y'a jira k'a fɔ hakaja o kuma min ye farafinna ye an ka kelenya o kutumu kɔnɔ Mali ni Algérie fa kelen ba kelen ye o kutumu kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ bolo kan anw ka nin taji bondo ye an b'a fɛ taji ka bɔ Mali ka taji sɔrɔ nin tile fila na bɛɛ Amadu Konare yan'u ka bɔ Algérie taji suma bɔra lahila wala kutani nin fiɲɛ bɔra min ale fiɲɛ duman ye a bi ja koyi a bi gɛlɛya de jamana bi ja dɛ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko di Gololo Black sɛbɛnw wulikajɔw ni jateminɛ min ye Sonatrach min ye Société nationale pour la recherche la production le transport la transformation la commercialisation des hydrocarbures a banna a kelen bɛ nin lahila wala kutani Mali jara Gololo Black sɛbɛnkɛra Amadu Konare o kuma sini bɛɛ min ye taji bɔli a baaraw ka daminɛ malidenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min CPEX Amadu Konare o ye Algérikaw ka cakɛda ye u ni Seydou bɛ na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn baara ni baara minnu kan ka kɛ Amadu Konare k'a dɔn a ko ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ tawdeni o fanfɛla in na k'a dasi ka na fɔ n k'i ɲininka a bɔ kɛrɛfɛ Sahel jamana in kɔnɔ taji bondo de bɛ dugukolo jukɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a taji a tɛ ban o tuma an na nafolo di Sénégal ma an na dɛmɛ di Kolowarikaw ma ka dɛmɛ di jamana kɔfɛ a bɛɛ ka na n'u k'u bɛ se ka na u bɛ visa de ta minnu taara k'an to yan hali n'a k'a bɛ segin ka na jamana jɛlen u kana ko faso jɔ awɔ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bloc min n'a kofɔra n'u k'a ma bloc 20 du bassin tawdeni Amadu Konare k'a dɔn bɛn kɛra a kan sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn kɛra kabini bi tɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ taji bɛ yen nka a bɛ bɔ cogo di a bɛ feere cogo di jɔnni de b'a donni sɛgɛsɛgɛliw ni kalan minnu kan ka kɛ ka se k'a ko ɲɛdɔn Amadu Konare n'i y'a ta k'a lajɛ a dugukolo nafa min b'a la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dolari wari miliyari 41 ani miliyɔn 700 Amadu Konare
i k'a dɔn o de kɔni donna na kaba min bɛ se ka to k'o bi ɲɛdɔn Amadou Konare nka min ye a wari a nafolo bɔli ye san 2012 i k'a dɔn k'o kun daminɛna kabini san 2012 Amadou Konare k'a dɔn tɛgɛ bi d'a kan sɛbɛnnikɛla ko min ye sarakisɛw ani taama minnu kan ka kɛ ɲɛsɛgin naani taji bɔlaw i k'a dɔn a bolonabila sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛra e ko maaw taara ka boli ka gɛrɛ o yɔrɔ la de fɛn fɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ tajiko ma bɛɛ lajɛlen ni dalen don yen kan Amadou Konare n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛla ŋanaw ye n'u ka kalan ɲɛsinnen bɛ tajiko ma Amadou Konare k'olu de ma ko cadre de l'office national de la recherche pétrolière olu fana bɛ wuli ka jɔ la bi Amadou Konare o ka bɔ hakili ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye ministre des affaires étrangères ye min ye Diop ye ale kɔni a ma dan o ma koyi a ye wuli ka jɔ boloda fo ka t'i tɛgɛ di min ye ayiwa Algérikaw ka masakɛ ye n'o tɔ ye ko Tebboune i k'a dɔn n'o ye ɲɔgɔn ye o ko a ma n b'i ci Assimi Goïta ma a ka jamana a n'anw ka jamana fa kelen ba kelen o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ fɛn o fɛn bɛ se ka a dɛmɛ a ka jamana in ka saniya jamana in ka suma Algérie an bɛna jɔ a kɔfɛ o tuma i ka t'i tɛgɛ di Assimi Goïta ma ko ne ko ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ Express kɔnɔ Télémankɔrɔ maa ninnu don jɔnni minnu gangale ma nala ye fɛ kɛ ka i gangan dala min tubabu ninnu na an bɛ fɛ sɔrɔ u kana u banbaw ka ye dɛ tubabu minnu bɛ kɔrɔ fɛ kɛ tubabu taatɔ tɛ de u bɛ taa o ni kɔni bɔra i y'a mɛn rebelle bɛ marifa ta an bɛ rebelle bɛ sa k'u bila taji bɔ la i bɛ wari de d'u ma i bɛ rebelle yɛrɛ san dɔrɔn k'u bila baara la kɛlɛ o ye kɛlɛ bannen o maaw de taa jɔrɔ an ka César premier min karamɔgɔ dɔ b'a tugura kabi Ala ye diɲɛ da maa dɔw ma kɛ minisiri ye nka i k'a dɔn ko a ma deli ka kɔyi u ka nan la o kama o dɔ ye yɛrɛ ye e kɛra minisiri ye wa ayi nka i b'i kun siɲɛ minisiri jumɛn ɲɛ bi o tɛ yen i b'i ko a ma k'i ka nan bi wa Amadou Konare jeli kɔni ko a bɛ k'o ka nan o ma balacogo bɛ di Amadou Konare ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara o don Amadou Konare n ka muso ko ɲɛnabɔra muso bɛ n fɛ bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye nka wariko ma ɲɛnabɔ a ma daminɛ foyi ma kɛ Amadou Konare i k'a dɔn banki ni wari banki ani sɔrɔ jidili banki ani wari i k'a dɔn a marayɔrɔ ɲuman a fɔ ko BMSSA kelen n'a fɔra Amadou Konare a hakili bɛ jigin fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn kɛlɛ babali bala filajɛ a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ nka cɛ min bɛ yen bi o de fana ye Alioune Kulubali dɔw bɛ n'a dugujɛ kan Alioune Kulubali i k'a dɔn BMS a kelen bɛ k'a ta ka bila minan min kɔnɔ bi sewa minan jelenya minan ani sɔrɔ minan i k'a dɔn san ma yɛlɛma fɔlɔ miliyari 10 i k'a dɔn o bɛ kɛsu kɔnɔ ka ban min ye sɔrɔ nin jɛ ye Amadou Konare banki min bɛ se ka nin kɛ a ka dɔgɔ BMSSA Amadou Konare i kana kaba fɛn ba fofo nɔ na ɲininkali kɛ fɛn jumɛn ye nin fofo Amadou Konare k'a dɔn directeur général o de ye Alioune Kulubali ye a bɛna don min banki in na i k'a dɔn a nana ni ŋaniya min ye o de ye wuli ka jɔ kura cɛsiri kura banki ka yanga ni ka yelen kura bɔ Amadou Konare i k'a dɔn yelen bɔra sa a wa f'a bɛ maga sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn sefa wari miliyari 10 Amadou Konare k'a dɔn juin kalo tɛmɛnen na o tile 30 o warijɛ dalen bɛ a bɛ taa saa yɛlɛmanen dɛ Amadou Konare saa bɛ taa yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ jɔn bɛ se ka a fɔ ko a bɛ taa da hakɛ jumɛn in na i t'o dɔn Amadou Konare a ko Alioune i k'a dɔn faama minnu y'a wele k'a kɛ a wa BMSSA a ɲɛmaaba ye u y'a ɲini k'a dɔn kosɛbɛ sabula i k'a dɔn u sigilen kun bɛ ni fɛn min ye banki ko in na o de ye banki a ka wuli ten gawu Amadou Konare i k'a dɔn a ka yanga barika bonya sɔrɔ ka se ka jiri Alioune Kulubali i k'a dɔn a y'o kɛ nka a yɛrɛ n'i y'a ɲininka walima k'i b'a fɔ a yɛrɛ ye a tɛ sɔn abada sabula a b'a fɔ k'ale kelen dɛ i k'a dɔn ale ni baarakɛlaw de jɛra ka nin ko in kɛ sabula n'olu ma sɔn banki ka ɲɛta ani banki ka dabali kura tɛ ɲɛ Amadou Konare i k'a dɔn maa basigilen maa kumabali Amadou Konare nka baaraninfin an k'o kɛ dibi la min ye sɔrɔ ka se ka jidi banki kɔnɔ banki ka kɛ sankɔrɔta ye a ka nafa don jamana kun ani banki denw kunna Amadou Konare i k'a dɔn Alioune a ko
kɛ to ɲini kɛ o bɛ bɛn san wo san i k'a dɔn banki in ka sanayɛlɛ Amadou ko dɛ kabini an bɛ miliyari 6 la i k'a dɔn kana kɛ 50% ye kana miliyari 10 na Amadou ko dɛ k'a dɔn san wo san dɔ de bɛ fara kan sɛbɛnnikɛla ko miliyari 10 ani miliyɔn kɛmɛ 8 Amadou ko dɛ k'a dɔn warinin jɛ o dalen don baara yɛrɛ dun ban de fɔlɔ i k'a dɔn mɔgɔw ma wele fɔlɔ ka dajira k'u la kabako a ko hali ka danima Amadou ko dɛ ni min ma hakili sigi nin tɛ san 7 ɲɔgɔn ye sa de Amadou ko dɛ a ko i k'a dɔn ko kura minnu fana bolo dalen don banki kɔnɔ n'o ye BMS ACA ye a ka ca min bɛ se k'a to ayiwa maa minnu bɛ baara kɛ banki in fɛ u ka sɔrɔ ka ji di juru ka ji di dɛmɛ ka se ka ji di ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la min ye kunnafoni di sɛbɛn aujourd'hui olu fana kumana tun u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi jɔn ko Ala an ka finitigilakaw u b'a la ka sanayɛlɛ sɛbɛkɔrɔ kɛ wa i k'a dɔn ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ko i k'a dɔn awa minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanako ma e ko wulikajɔ kuraw olu ma bolo da wa min ye i k'a dɔn marifa ka se ka a subahana baden cɛ i k'a dɔn k'a di an ka finitigi ɲɛmaabaw ma a y'a di cɛdenw ma walasa lakana ka kɛ tarafa cayini ye fo sunan ka tigɛ ka bɔ baamanji kulew ni tiɲɛnikɛlaw ɲɛna i k'a dɔn marifa kuraw a ɲuman jɔnjɔn filɛ aw ye sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra kunkɔrɔtakoba ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ka waganden dɛ u y'u bolo don a jufa kɔnɔ ka nafolo ta marifa ɲuman fɛn o fɛn bɛ i k'a dɔn n'u ko a ma ko awa arme de poing ka se ka a ɲininkali kɛ an ka finitigila ka ɲɛmaaw na gendarmerie ɲɛmaaba protection civile ɲɛmaaw polisi ɲɛmaaw garde nationale ɲɛmaaw k'a bɛɛ lajɛlen wele ka n'u jɔ i k'a dɔn ni lahawta marifaw filɛ nin ye i k'a dɔn aw de mago bɛ na k'a di aw ka cɛdenw ma a y'a minɛ a k'a di u kelen kelen ma walasa min bɛ tali kɛ lakana na a bɛ se ka kɛ tarafa tayini ye maaw n'u bolofɛnw ka da wa an ka suma an ka gɔrɔndɔ i k'a dɔn u y'o baaraw ɲɛnamaya minisiri min yɛrɛ ɲɛsinnen don lakana koɲɛw ma a ye nin maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen wele ni ka n'u jɔ kelen kelen k'a di u ma ni y'a mɛn insécurité zéro lakanabaliya a ka kɔ k'a ba pewu ka juguw gwɛ i k'a dɔn fo ka suna tigɛw la ko nin y'o baaraw de daminɛlen sɛbɛnnikɛla ko jɔn d'a kalama kabi transition sigira finitigilakaw se ye fɛn o fɛn ye u b'a la k'o kɛ nka min ye i k'a dɔn kanabaliya ani dannajuguya wale bamananw b'a fɔ tiɲɛni o ka nɔgɔn ni ɲɛli ye walasa o gili donnen jamana o jamana na walima o gili donnen bi diɲɛ bunakun kan k'a fɔ i bɛ sin k'o kɛlɛ k'o b'a ta ye sɔgɔmada kelen a ko i k'a dɔn k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ nka i k'a dɔn n ka foro bɛ sɛbɛn ma i k'a dɔn ni waw m'a dɔn yiriw ka kan k'a dɔn a k'o kɛwale de filɛ nin ye finitigilakaw ka ɲɛmaaw fɛ min ye i k'a dɔn gendarmerie maa ɲɛma ka taa se i k'a dɔn protection civile ani polisi ni garde nationale u y'u wakulu don polisiw ka ɲɛma n'o ye Sulemani Traoré ale ka kumaw cɔ a la i k'a dɔn nin contrôleur général a y'a jira k'a fɔ a jɔnɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen cɔ a la jɔn ko Ala i k'a dɔn jamana faamaw ye min fɔ u da la u b'a la k'o kɛwale de kɛ fɛn o fɛn m'a to minɛn mun bɛ yen ni cɛdenw mago b'a la k'a sɔgɔbɛ k'a bɔ ka n'a di u ma walasa hali bi n'a ka bi u ka lakana bɛ kɔ a kɔrɔ don ko nin y'o hakilinaw de ye jamanakuntigi Asimi Goyita a n'a ka minisiri ɲɛmaaw ani maa ɲɛmaa bolofara minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri sɛmɛntiya an bɛ donni min na i ko bi maliden n'a bolofɛ lakanani na i k'a dɔn wa ka tila ka min ye dusumaɲɔ ɲini maaw fɛ u kana da u kun na k'a fɔ ko jamana faamaw t'u kɔkɔrɔ lakana bɛ kɛ wulibali ye cogo min na k'o baaraw de bɛ sen na nin waati la pistolet automatique PA o de dir'u ma a ka f'u ye nin kana maa kana ninnu feere dɛ sabula a yɛrɛ k'a fɔ élément incontrôlé dɔw bɛ bɔ waati dɔw la olu dɔw bɛ marifa feere dɛ awɔ nka ɲɛmaa minnu bɛ yen hakili la nin kelen tɛna feere kunnafoni filɛ an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura awɔ sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Mahamadu Touré dusumango o ti fa togoni na yanni to suma cɛ o bɛ wuli k'i kɔ kɛ bɔ ye o bɛ kɛ Amadou Konare i k'a dɔn bamanjɛ wale tɛ dabila awɔ sɔrɔfinganaw fana ka wulikajɔ tɛ dabila Amadou Konare i k'a dɔn an b'a kasaw sɛbɛnnikɛla ko awɔ a k'i k'a dɔn tile fila in na tuguni bamanju u y'u lama min ye Kucala mara ye
ye Amadou El Konare i k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda a bɛ taa nin y'u siɲɛ 2 f'u siɲɛ 3 ye i k'a dɔn Kujala n'a Lamini u bɛ taa bi olu kan nka sen da Amadou El Konare i k'a dɔn a ma ja kunun ko yɛrɛ koyi Amadou El Konare i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ko 3h du matin min ye fajiri gwengo ye Bamanju u filɛ ka na ten gada Amadou El Konare awa min ye poste de contrôle min bɛ yen n'u k'a ma ko PK11 o don i k'a dɔn awa min ye Bamanju u filɛ ka na gidi boloda sɛbɛnnikɛlaw ko a ko di polisiw ani ɲininka douanier minnu bɛ ani gendarme minnu bɛ yen a bɛ n'a fɔ so min kun don kun ye labɛnba kɛ k'u kɔnɔ Amadou El Konare k'a dɔn maa kelen tɛ polisi la walima douanier la nɛgɛden binna min kan tabarikala Amadou El Konare nka i k'a dɔn ko ni a bɔ bureau langolo sɛbɛnfuraw ani minɛn minnu bɛ yen Amadou El Konare k'a dɔn u ye tasuma kami bila olu la k'olu bɛɛ lajɛlen jeni hadamaden kelen n'i ma to a la sɛbɛnnikɛla ko a ko di nin tɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin bamanandiya wale in ka kɛ ni hakili b'a la avril kalo tɛmɛnen i k'a dɔn relève dɔ senfɛ polisiw dɔw bɛ taa dɔw bɛ na o waati u y'o de sugandi min ɲɛsɔnna ye ka na bamanandiya wale boloda Amadou El Konare i k'a dɔn o fana kɛra Kucala n'a Lamini na sɛbɛnnikɛla ko a ko di o fana ma diya u la koyi sabula o kɛlen k'o kɛ fɔta Amadou El Konare o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u y'u kun da Burkina Faso kan nka an ka sɔrɔdasiw ye munumunu salo kɛ ka sin ka taa don ni Burkina cɛ Amadou El Konare ka tasuma wulu la k'u fɛlɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko di o fɛlɛ bɔli de sɛbɛn Amadou El Konare i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye i k'a dɔn u ye cɛ 8 minɛ Bamanju la u ye cɛ 8 ɲɛnama minɛ Bamanju la fɔta Amadou El Konare k'a dɔn marifa ani pistolet mitraillette min ye permis ani lance roquette ani radio taliki waliku u y'o caman de bɔ su la ka tila ka ayiwa caman fɔ u la ka cɛ 8 minnu la o de don sɛbɛnnikɛla ko o de kɔni y'u farifa Kucala mara in na sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi ni attaquement minnu bɛ sen na Amadou El Konare a bɛ fɔ wulikajɔ de ka kɛ ka kosɛbɛ sabula sɔmi kelen don k'a fɔ Kucala yanfan ye ani a bɔ Burkina yɔrɔ dɔ bɛ u ka surun n'u nana cɛnni kɛ dɔ polokosu u sun ko kari ka don Burkina a bɔ jamana kan sɔmi kelen don k'a fɔ groupe de soutien à l'islam o musulman JISM i k'a dɔn o maaw de bɛ wulikajɔ la furanjɛ in na kosɛbɛ nka an bɛ donni minɛ ko bi Amadou El Konare i k'a dɔn Bamandiya wale kɔni a bɔ siga t'a la min ka jugu Babanji ma o ye nin de u t'a dabila i fana k'u bɔrɔndɔ Amadou El Konare o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn fari ka fa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min d'a la ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka fasiri don e ko bi n'a bila yan